Ziri nyada sinamuso jugu dɔ la. Nin kɛra muso fila ye minnu tun bɛ cɛ kelen kun cɛlasigi la. Sinaya gɛlɛyaba tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra sababu ye fɔ muso filanan tun t'a fɛ k'a ɲɛ da muso fɔlɔ n'a denw kan. K'a sɔrɔ muso fɔlɔ denkɛ fɔlɔ tun b'a bonya cogo bɛɛ la. Wa o fana de tun y'a ba ka den mandi ye. Wa a ba jigi tun b'a kan. Nga Ala ni juguya fɛ muso filanan ma miiri den ka bonyaw ma ka ɲɛsin a ma. Don dɔ kɛra a wulila ka taa morikɛ dɔ fɛ yen k'a bɛ taa den in ɲɛɲini walasa k'a ka hadamadenya don galama na. A selen morikɛ ka so, a bisimilalen kɔ morikɛ fɛ, a y'i kanto. Karamɔgɔ, ne kɔnɔna gannen dɔ bi koyi. Cogo di? Ne balimamuso, morikɛ kan bɛ ten. O kɛlen, a ko, a ye n tɔɔrɔ karamɔgɔ. A n'a ba mana fɛn o fɛn fɔ n cɛ ye, a bɛ n minɛ n'o ye. O ye jɔn ye? Ne ba. Morikɛ kan bɛ ten. Karamɔgɔ, n sinamuso n'a den. O kɛlen, morikɛ fana ko a ma ko nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye. N'i sera yan ka ban, nin y'i ka tɔɔrɔ jugu talen ka bɔ I dala pewu. I b'a fɛ an k'a kɛ cogo min na, I t'o fɔ n ye. Karamɔgɔ, ne tɛ fɛ n ɲɛ de ka d'a kan n ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɔ kɔnɔ fiyewu. Morikɛ y'i kanto la ko, n y'a faamu. I b'a fɛ an k'a bila ka taa jamana kɔnɔtaa la wa? Muso fana ko morikɛ ma o la ko, karamɔgɔ, n'o kɛra, a mɛn o mɛn n tulo na don a kibaru la don dɔ la, ne dun t'o fɛ. O kɛlen, morikɛ y'a kun kɔnɔ. A y'a faamu ko muso b'a fɛ ka min fɔ. A ko muso ma, n'i ko ten, o ka nɔgɔn anw moriw ma n'a tɔ bɛɛ ye. N bɛna furamugunin dɔ d'i ma. N'i ko I k'i jija k'o kɛ a kɔnɔ. N'o kɔni sera a kɔnɔ, a bɛ taa dugutaa la sigini tɛ min na. Ne yɛrɛ tɛ se k'o bali, kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma. O bɔ morikɛ da, muso y'a faamu k'a b'a fɛ ka min fɔ. Nisɔndiyara f'a bɛ muguri. Morikɛ ye furamugunin dɔ d'a ma ko a k'a kɛ I n'a fɔ ale y'a ɲɛfɔ a ye cogo min na. Muso fana ye furamugunin minɛ ka taa. A bɛ taa, a bɛ taa. A nana bɛn ni filamuso dɔ ye, o bɛ ka nɔnɔ feere. A ye nɔnɔ dɔɔni san o bolo. A selen so, a ye nɔnɔ in yɛlɛma minɛn dɔ kɔnɔ ni ka furamugunin kɛ o kan. K'a ɲagami, k'a ɲagami. K'a sɛbɛkɔrɔ ɲagami ni k'a bila ka muso fɔlɔ den in kɔnɔ. Tuma min na n'a tilara nin bɛɛ la, a taara k'a bɛ taga a kɔ. Ja kojugu t'a yɛrɛ kɛ. Muso jugu in bɛ bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ yɔrɔ min, a nana sɔrɔ a yɛrɛ den ye nɔnɔ in ta. Den wɛrɛ tun t'a bolo min kɔ kɔni, den ye nɔnɔ in bɛɛ min ka filen ja tayi. Muso jugu in y'i bolo fila d'a kun ka kule ka woronto. Ne ta tiɲɛna, ne kira.
po ale ko jugo ke ayre la ale bolo ke ayre kala ko bana ni choko inde yo soro mina yo blaye wala ni balimo ko ite je kono min kan katame nyuma yaka wa nyuma ya mo ben ni misa fembe la wona kera ale de ni ye nyumanke ibo saraso ni jugumanke ibo saraso ni balimo ni nyongo fe o de besti gidja